Ne tɔgɔ ye Madame Jakite Safiatou Jara. An bɛ ka banangun de bayɛlɛma k'a kɛ cɛkɛ, gari ani gomi ye. Formation de 3 jours. Fayela musow de bɛ yan bi. Keɲeba mara la. Formation in bɛ tali kɛ banangun bayɛlɛmali de kan ka muso ninnu dege banangun bayɛlɛmali la k'a kɛ produit 3 ye. Komi n y'a fɔ cogo min na cɛkɛ, gari ale ni gomi. Nafa mun b'a la o ye muso ninnu bɛ se ka baara sɔrɔ u yɛrɛ ye u ka sigidaw la. N'u degera yan sisan n'u sera u ka sigidaw la u yɛrɛ bɛ se ka banangun bayɛlɛma déjà que u yɛrɛ y'a fɔ an ye k'u bɛ banangun sɛnɛ u ka yɔrɔw la. Welewelekan min bɛ ne bolo o ye maliyɛn muso bɛɛ ka essayer ka formation dɔw kɛ ninnu n'u nasiraw la. A bɛ caman bɔ an ka baarakɛbaliya la. A bɛ an dɛmɛ fana an k'an cɛw dɛmɛ an ka gadaw la. E tɔgɔ Aïssata Sissoko. Aïssata Sissoko. Faleya. Keɲeba mara. Ne y'a faamuya komi an b'a baara de la ten n b'a fɛ ka ni y'a faamuya ni ne fana tagara Faleya n b'a di la. N kɔni ye dɔɔni faamu a la fɔlɔ. Faleya musow bɛɛ caman bɛ yan. Siyaman bɛ yan. Aw nakun ye jumɛn yɛrɛ sisan? An nakun ye pour ka baara kɛcogo k'a faamuya min b'an nafa a n'an denw a n'an mɔdenw an nara o baara de la. N'aw bɔra aw yɛrɛ bɛ se ka taa aw ka dugu la ka banangun ta yen tuguni a bamayɛlɛma wa? O de la ko b'an na n'an kɔni tagara an fana b'a fɛ ka banangun ɲɛ k'a di la an ka Faleya dugu kɔnɔ. Kan min bɛ bolo k'a f'u ye k'u fɔ k'u waleɲuman dɔn u ye ko ɲuman min k'an ye wala min bɛ se ka baraji d'u ma a ka yiriwa. Tɔgɔ Mayimuna Si. Ne ye bayɛlɛmani kalan kɛ. Ne ye bayɛlɛmani karamɔgɔ ye. Bi ta ye zaban ye parce que zaban y'an ka kungo kɔnɔ yiriden dɔ ye. A bɛ sɔrɔ nin wagati in de la. Donc an y'a kɛnɛ ɲini ka na. An bɛ k'a wɔrɔ. N'an y'a wɔrɔ an b'a lasago manaw kɔnɔ ka taa mara congélateur la. An bɛ tila k'a bɔ dɔɔni dɔɔni k'a dilan. An b'a dilan an bɛna kɛ boisson ye an bɛna kɛ sirop ye. Sirop ninnu an bɛ n'u dilan an bɛna zaban ji bɔ ka sukaro k'a la k'a dilan cogo tɔw k'a la k'a kɛ bidon de 1 litre kɔnɔ bidon 1 litre. Donc ni mɔgɔ min y'a san n'i bɛ fɛ k'a min n'i ye sirop verre 8 ɲɛ kelen ta i bɛ se ka ji litre kilancɛ k'a la ka sɔrɔ k'a min. Donc ni zaban tununa wagati min na yiriden min don a bɛ tunu ala tɛmɛ. Donc ni zaban tununa wagati min na an bɛ sɔrɔ k'o sirop labɔ k'u feere mɔgɔw ma. A bɛ mɛn n'an y'a kɛ sirop ye tan a dɔgɔyalen ye san 1 ye. Sirop in bɛ se ka mara ka san 1 kɛ o y'a dɔgɔyalen n'i m'a dayɛlɛ fiyewu fiyewu. N'a ma dayɛlɛ a bɛ se ka san 1 fo ka taa se san 1 ni tila ma. Tuma dɔw la fo ka taa se san 2 ma foyi t'a sɔrɔ. A couleur tɛ changer a goût tɛ changer. Foyi t'a wa a bɛ se ka lasago yɔrɔ la hali ni frigo kɔnɔna tɛ. A bɛ se ka lasago ten tɔ an ka gabugu kɔnɔnaw n'an ka fɛngɛw la ka sɔrɔ hali a ma mara frigo kɔnɔ n'i m'a dayɛlɛ kɔni a sirop bɛ mara ka mɛn. A sirop bɛɛ b'a min mɔgɔkɔrɔba b'a min denmisɛnnin b'a min wa a ka ɲi kosɛbɛ parce que vitamine C b'a la o bɛɛ bɛ vitamine C nafa dɔn farikolo la. Minnu bɛ ka zaban feere kɔkan na ni zaban bayɛlɛmana o de nafa ka bon. N'i ye zaban bayɛlɛma ka sɔrɔ k'a feere o nafa ka bon. I bɛ se k'a mara ka mɛn a tɛ sɔrɔ wagati min na a bɛ se ka labɔ wagati min na. Zaban ye fɛn ye a ka di mɔgɔw ye. A ka di mɔgɔw ye donc n'a fɔra a man kelen don tuma min na n'i y'a labɔ o tuma na a bɛ diya mɔgɔw ye kosɛbɛ. Bon sisan y'a période ye a ka ca a caman bɛ na n'i m'a bayɛlɛma a bɛ tiɲɛ u bolo. Donc ni an dun y'a fɛn ta k'a lasago a bɛ se ka mara a tɛ tiɲɛ. Donc o y'a nafa dɔ ye bayɛlɛmani y'a nafa dɔ ye. Donc laɲini min bɛ ne bolo k'a fɔ bayɛlɛmani nafaba de b'a la nafa b'a la a b'a to fɛn minnu tɛ sɔrɔ wagati minnu na ni o wagati ninnu na n'i ye fɛn bayɛlɛma k'a bila a tɛ sɔrɔ wagati minnu na i b'a sɔrɔ o tuma ninnu na o de ye bayɛlɛmani nafa ye. N'an ye an filɛ nin zabanko min na ta n'an ye exemple ta kalo 2 kalo 3 sisan zaban bɛ tunu ni zaban tununa fo san wɛrɛ ni ɲɔgɔn kuma
o période nin kɔnɔna na a tunnen don période min na anw kɛlen filɛ k'a bayɛlɛma tan cogo min an bɛ se k'a labɔ o la mɔgɔw b'a ye donc a nege bɛ mɔgɔw minɛ o la n'o kɛra u b'a san o yɔrɔnin bɛɛ la o de ye bayɛlɛmani nafa ye. Ninnu ye an kodɔn ni i yɛrɛ nana ka na baara minnu kɛra yan k'a bila jamanadenw bɛɛ o ni jamana kɔnɔna ni kɔkana diɲɛ ka a dɔn mun bɛ ka kɛ yan mun bɛ ka kɛ Mali la mun bɛ ka kɛ Sibi arrondissement kɔnɔ o ni Kalasa dugu kɔnɔna na an ka projet in fɛ o dɔnni n'o o fɛn mɛnni n'a yeli de faliaka ninnu ye an laɲini u ka den dɔ fɛ n'u b'a fɔ ma ko Laji Keyita u sɔrɔ ka na s'a ma fo yan fo an ka bureau la Sibi kɔnɔna na k'a ɲini an fɛ an bɛ ka mun kɛ est ce que an bɛ se k'u dɛmɛ k'a dɔn ko ye a hakilina nana o de la o de sera k'an n'u gɛrɛ ɲɔgɔn na a ma bɔ fosi fɛ ni ja bolo tɛ jabarani i ka jabarani kelen u y'an dɔn o de fɛ o ni nana ye minnu ye n'i y'a fɔ u y'an ɲini ka jan fɛ n'o de sira ye voilà cogo min an ye ɲɔgɔn sɔrɔ u muso 30 de bɔra Faliya ka na u bɛ na tile 3 baara kɛ degana kɛ n'an ka baarakɛlaw ye komi an bɛ deli k'a kɛ cogo min u ko k'a nafa b'u kan parce que olu ka dugu ye sanu baara ni dugukolo fɛn wɛrɛ dugukolo dugu jukɔrɔ fɛn wɛrɛw ye mais ninnu ye laɲini u y'a ɲini u ma se k'a sɔrɔ u y'a ɲini ka dɛsɛ ɲini na u yɛrɛ ɲininka u bɛ se ka nin sɔrɔ cogo di ko Kassim kɛra olu ma sababuba ye olu ka se ka nin siran in ye mais u bɛ n'a ɲini a bɛ se ka kɛ u b'a sɔrɔ komi u t'a sɔrɔ mais comme jamanadenw dɛmɛni don comme kuma kɔnɔna na an ka kumaw kɔnɔna na ko an sigilen bɛ yan mais an bɛ Mali bɛɛ de tɔgɔla la comme an bɛ Mali bɛɛ tɔgɔla la n'olu ka dugu bɛ Mali la olu bɛ n'a ɲini u dalen b'a la fana u ye mun mɛn u ye mun ye jabarani ninnu kan u b'a la sɔrɔ effectivement a kɛra ten u y'a la sɔrɔ u muso 30 nana u bɛ nin tile 3 ni baara kɛ an bara u bɛ dege mun na u ko ko n'u seginna vraiment a bɛ se k'u dɛmɛ ka bɔ gɛlɛya dɔw kɔnɔna na ka bɔ sira dɔw kɔnɔna na n'o ye sanu dingɛ baara ni fɛnw ye u ka musow bɛ se ka kɔni sira wɛrɛ sɔrɔ ka nafolo sɔrɔ a la ka hakilinatigi sɔrɔ a la ka vraiment nafa sɔrɔ sira caman ye nin dege in kɔnɔna na an bara yan ko nin ɲalen bolo ta k'u b'a ɲini an fɛ fana ni muso wɛrɛw bɛ se ka na an ko n'u bɛ se ka na an bɛ yan o de kama jamanadenw dɛmɛni kama surtout musow ni musomanninw